Militaire, po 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 po, kisɛcila, o bɛ wele cogo di an ka kan na? An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan bi, an bɛna kumaden min ɲɛfɔ aw ye, o de ye nantigi ye, n'o ye militaire ye tubabukan na. N'a fɔra ko militaire, o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? A bɛ fɔ militaire de ma an ka kan na ko nantigi. Nantigi, o kuma o kɔrɔ ye mun ye? Nan, o ye kɛlɛkɛminɛn de ye. O la kɛlɛkɛminɛn tigi walima kɛlɛkɛminɛn bɛ ta k'a di mɔgɔ min ma ka faso ka a lakanda, o de bɛ wele ko nantigi. O la an ka jamana bɛ kɛlɛ la nin waati in na, an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ nantigi olu tali ka ca kosɛbɛ. O la a bɛ fɔ nantigi de ma tubabukan na ko militaire. O la bi kɔfɛ, kan'a fɔ bilen ko militaire, i b'a fɔ de ko nantigi. O la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen.